Balimao Alina Kouma, très urgent et très bonne nouvelle. Balimao, biais samedi 13 décembre 2025. Plenty donna Assimi Goïtaka décision contrôle là. Assimi Goïta décision mintaka abasi ni nema nunu gain. Mali avocat chaman de farla nyogon kan. Malion kata eriketi don. Malion kaira ka foko kumai ka foko ni surasi kumbe fe ko ka e fenga munu ke ko ku gen abo armée là. Ko ay loi ko Assimi Goïta y loi violée ko ako manganga keta tugala ame maître Moutagatal faut maître Moutagatal tous mes respects Malion ni son jara bisa on a janga ni kalam ko dans un communiqué du 12 décembre voilà à semaine flower là voilà aba ketou quoi voilà les avocats saisissent la Cour suprême pour annuler la radiation d'officiers et de sous-officiers. Dans un communiqué du 12 décembre 2025, l'avocat maître Moutagatal annonce avoir avec d'autres confrères saisi la section administrative de la Cour suprême d'une requête pour annuler les mesures de radiation prises contre les sous-officiers et officiers. Assimi Goïta sorasi bade munuke abasi dambele nunu ni nema sagara nunu au décision mita. Kou me fait un coup d'état qu'à aller là, Malien, awa aka coup d'état à attaquer Mali avocat Bao, avocat Halalaou, amène la messagerie de Franchi Mali, Cour suprême Roma. Yananga de la flot, maître Moutagatal les communiqué, M. Malien, bella de la comment famille. Voilà, cause saisine de la Cour suprême du Mali, requête aux fins d'annulation de mesures portant radiation des effectifs des forces armées de sécurité d'officiers et sous-officiers. Vendredi 7 décembre 2025, avec d'autres avocats, nous avons saisi la section administrative de la Cour suprême du Mali d'une requête visant à annuler pour excès de pouvoir et détournement des pouvoirs des décrets et un arrêt du 7 octobre 2025 portant cessation de l'état de militaires des personnes et des forces armées maliennes. Ko Assimi fanga damateme ko jugu ke ko ka fanga daere mani fanga mi mankan kay sharia soso di ken. On a besoin des gens comme ça à ben alache. Maître Moutagatal la ka barga do wula. Ko uye utara ka taga Assimi Goïta plenty do ka décision contre la. Aye Abbas nunu geni mun ke ani officier mun geni mun ke Assimi Mali sorasi betlanche beggen. Mali sorasi ngena ma ya tlanche beggen. Assimi Goïta ye colonel Alpha ya gain ambi félicité oula mais ibagara Abbas ni nemama qui kou oula segou la de Mali avocat Bao de Wille Fleta donc koutara Cour suprême na kouyaka depuis le 7 voilà maintenant ça non la requête demande l'annulation des sanctions prises et la réintégration des officiers et sous-officiers radiés et leur rétablissement dans l'ensemble de leurs droits, grades et avantages pour diverses raisons. Donc, la violation, koka abasi bo kasola, abasi ni nemanu, koku bo kasola kuga droit duma, ko seguga graduma, ube karina kuga gradu duma, kuga hake muyo ko duma, ko sabula ko asimima ke sharia kam. On a besoin des gens comme ça. Assimi Goïta de finança. C'est-à-dire, il y a des gens qui vont te dire non. Il faut non. Il tient qu'à faire. Il tient qu'à faire au pouvoir Tiboulou. Hali paquet sega malien balikoute kuma. Maître Moutagatal, merci beaucoup. Voilà. Ko muna uyok mafo. Ko la violation des droits de défense. Le non-respect des règles et procédures de convocation et de notification des décisions aux requérants. Asmia keka sharia soso de kama kakanga ke chouamina. L'absence de matérialité de faute disciplinaire. Prenez-vous quel est kate Assimi Goïta boulou. Aye kuma fait fo abasi ni neman kontrola ben kalou. Ah là, avocat boraka kuma. Mali avocat la barga dolo. Wallahi halala obe jamane ngono. Foka nenga jibobi. Mogono de be fangata vagabond dendo de be fangata ngalon tege la horon kolo jene ya kala de be fangata sunguru bow koluta ko bla nyefe ka jamana denyumon kele ka jamana denyumon bekele
Maître Moutaratali, Yengeji Bobi, non, quand j'ai vu ça, j'ai dit, c'est-à-dire qu'à Bimoroka, Assimi Kadjougouni Bina Jaraibi. Wallahi. Ou ko Assimi Gota, ka aye kuma fait fort, qu'on nous fait la cour de kon galondu. Kon galon fi, ko tient que l'état là. L'absence de matériel, un détournement des pouvoirs, quoi Assimi Fanga Trabasa Kounde Ka, Kaireta, un galon Fanaka. Merci les avocats. Les conseils ont par ailleurs demandé, conformément à la Constitution, aux lois de la République et aux textes communautaires, un libre accès aux personnes en détention. Koukou blafana, ou ka abasi bla, ou ka nema nunu bla, ou bou boron galon de ka, ninga djouni, Assimi Goïta ka djouni bina jara. Yore ko so malien tchama mega ta fara bina jara ka malien tchama te kado. C'est-à-dire bina jara junior de vagabond fla de keleme ka mali segebi. Mega kuma me ninga kashi kwa. Mais wallahi billahi me oro nan dusu tienne do. Ka baga waldo ma dro parce que dro o kungolo mandi Maître Moutaratali boroko awa na fana malien ne be na kuma do fa aw nyana bi ne be question que les pousse e wo ko mo be fa ka coup d'état ke ela prévu kelen tu me be Assimi Goïta mu ira ko Abassi be fa ka coup d'état kala aya prévu do ira na dro prévu tu me ka ta to ucha bodoron pour que parce que bodo français ko ka go mo yi ou ye to ucha mfana bo o to ucha fana kunte ka coup d'état kula de ono to ucha de kuma mali avion Tchari moni miri ko ina tête et ma français di ngo jugu bora kute baraka nu ibla bon aben be farana Assimi Goïta ben be farana avec ki dugo malien avec ki dugo ayesima jani Francis DGS e farana be ka baraka dugo la Assimi Goïta Amérique fana servi de renseignement be ka baraka kuma be flo nya bro kata baga walde ma kumine ku don kasola mama be bi mogo kan galon ka o ka jugu ni tero yi ima debe Assimi nana malien de ne bi jo kene ka fasaka ka tero fasada fubu dongulu be dawla au kera Assimi clé de là parce que Assimi ka djuguni bina jaray Assimi ka djuguni ya dagali fem ben alache ya dagali te ka nga war milliard chien ka dum ebe ka nga milliard chien ebe ka nga surasu di fakali fanama mais adama de ibe fangala wate ibi sa ko ne be conseil clé de di cour suprême mo ne be conseil clé ndawma ay ni reketi ayata ayam na bulu fly ni fanga modeli Allah ban choko be jugo yakoy wallahi ne mari sharia tegela fefe bi da Assimi kan kalunka na Assimi gena dongo do ni maleo yo mine kare kono be songa onyana majini be ga chie blende fo ngana bi mari sharia tegela be siki kuma enka akara Musa Klela o ye ministre kunturu mine ka tasuma blala ka jini ka bugo fo ka faka mo be tugu masake jugu ko ikera jiji yo ikera programme munumba bara jugu la Nassimi Ganadom, Wallah Bila Malien be songa agresser. Moi je suis contre toutes sortes d'agressions, n'est que ma contrôle. Ne ben ta fondani na ne ya fakadire, mais ne be ka Malien ga klanta de fort. Akakli to yere la. Voilà ce que je vous dis. Kata baga abasma e masa kani muso mine ka lebu e ala. Malien ni ala ni nani image to ne be banali. Aw ni ala che aka ne masagara futu la jeta. Muso mi mali dugu contrôle libéré. Ne ma dabla mbe dusu meninga kashi kwa malendo ki ma bi ki ngalon tege koyi Assimi Goïta ye galon tege ka noro waldeuna sagaw ni wulu ni jakongo de be day dala kana ni enjiga deun sinon halala den yere wulu debe ba de ye galon tege la bi ye galon tege ka noro Abasla Abbas bi buru galon kaso de la et puis amake Abbas ke la de ye galon tege ka noro ni fana tuguni ka vocal ni do glandoro ko noro ni China bon ay ni fana mine tuguni commandant Dawda fana mine ko don kaso la hali shini commandant Dawda ni mogo mimi ka kuma ma complice mine ka vocal c'est-à-dire nous les vagabonds de Mali kuna quoi ils ont la honte de ces pays wallahi Maître Moutaratali que Dieu vous bénisse wallahi il est temps de dire non à Assimi Goïta franchement comme befle et wo ko mogo be fa coup d'état ke il m'a boni vocalier amatu ni marfa mine ku fle ka ta présidence la ama bonu ka texte messager et malien et wo ko mogo be fa coup d'état ke ela ima tigi mina avec qui korofo imu ye kube ka amatu so réunion na u jama guru farale me nyonga kube fe kata coup d'état ke ela amatu jama guru farale so nyonga kube fe kata coup d'état ke ela amma u ye fana ko marfa bubulo u ka complice kelema ye aka gouvernement fana kono aye président aye coup d'état kele fanga jumena ko fanga yere kono mogo dote kula Mali histoire la ma delika ke coup d'état fe kera Mali kono ibita soro fanga kono mogo dobe complicité la aw ma mogo kele mina ka fengono aw mu ka vocal labo aw ye to che photo ira
Koni Abbas nous be fait ka coup d'état ke aula. Oh OK, ayu mine aw est-ce que aw Abbas ni to tchei mine ku farale me nyon ka so do kono. Ou bien ou ka téléphone na message do bu ka téléphone kono mumba ira ku be fait ka coup d'état ke wa o marfa yero bolo ka so kono de la wa ou bien ou kume ka kuma do de fo mumba fo ku be fait ka coup d'état de ke wa ay perez-vous à qui c'est quel est tout boulot. Ou tara pression de quel tribunal militaire quand qu'on nous inculper qu'on gagne à boy. Ah oui vagabondi, mais vous allez mal finir. Munumba ou ko. Même mon faux magistrat munumbe ni barala. Cour suprême mo non. Ay nega kuma la mede. Na ni sara kolon tege. Abe do aw don klo kono, abe do aw mo don klo kono. Adama de be sa domina billahi inika warteta. Ibe sa domi ya adama de janfa ka wari mita iye muso nyumani mfuru e be sa ikele ne bita ini kasange dina ibe na domi ini ilangolo ne nana awa ilangolo ne beta kaburu kono ini ga drome kele teta adama dinga limania au be chekoro bawye au be avocat ya au be juge ya ula au be procureur la au be ka tia sambi nani sambi duru sambi woroye au bo la au be kanata ni sorasi vagabond nous non fait ka o ka dien tien ka o de ka dien tien mo ba sera kolon den tegala ni Assimi Goïta billahi na au de mona bom ni mali ni Assimi ka fanga ile mala domina ala u de se ka kuma mali o nyakoro bebi daji to ala u de kuna munu ba sera kolon den tegala côté mali magistrat bema mais amon sigamba u yedi on vous regarde ta bla kuna fanga ite tout fanga ni ka bebi ya fanga feye ou pouvoir excessif que voilà bebi na be malula fana et Assimi va tomber parce qu'il est malhonnête et indigne. Aw munumbe ka complicité kena nata badenya la aya bla kuna be war mine Assimi Goïta mama be ka war mine Assimi mama be ka nata Assimina o nata fena aya bla kuna aw ka mobilu abe muso nyuma fe soro aw be sa donra aw muso be taw da chebere ko fe ka bijou do luma aw be kaburu kono meleke aw be ka aw kafri de kari harama dengi miri sache Tiens, nebe sambi nanina, be sambi durula. Tiens, bise ka sabi sa, bise ka sashini sa. Aramade ka dignité horonya. Tiens, nous aramade jali wulu kafsani. Il y a des gens qui se disent intellectuels. Tiens, wulu kafsana doyi. Je suis désolé de le dire, mais c'est la vérité. Ali wulu, conscience barani aramade doyi. Aramade niye sambi nani soro kado biduru kono. Ika nakli soro, ika ngi biri. Nebe se ka sabi, me sashini. Tiens, aramade ni sarafo moko ka fode, tiens, karsa ki horonya sa. Mais ebe sa domina puru para. Porombe tiela idato e kaburu kono bet kerila I don't se ku kungorota kare kono karsa fali kunge avo karsa fali kunge juge ay moko toro karsa fali ku procureur nata ba dem procureur ngalon tegala ou bien procureur nata bado procureur nguntu le ni fanga jugu ngo dendo le fleta I don't se ka kuma I modon se ka kuma bebe tigela ali muso be moloya bubu mabel fani bubu mabel te domina bubu mabel décide se ka te ko korda ko ne fali ke bubu mabel. Et les réseaux sociaux, la crédibilité, il n'est plus crédible. Aramade bi mirishin nari. Awa bagade kera waldo ma ou bien la boss raciala. Mo bi se ka décision boy bi e cour suprême mo awdi bi se ka bo. Na ma se ka bo fana aba awni alache. Aya blaw kuna ayo wolo kelawdi. Aya mun ke hadama de to la be sara ou deuna. E bi miro la. Bon, o conscience te mo la quoi. Mama ti miri konne ni ngalo intege ou be kani sera kolo intege do fana bi se ka kene dena o hagrite mama la hali wulu ka fsanai. Voilà la différence entre l'homme noir et les autres. Touabou fait conscience be touabou là. Les blancs sont développés parce qu'ils sont conscients. L'homme noir n'est pas l'homme noir en général comme conscient machana. Et bado be nous be koro il devient encore plus méchant et plus inconscient et plus malhonnête et plus indigne. Achama nous be koro be ketedi. Ala ka be kisoma. Donc ni information do me mettre mon trata mbifu me bingani wale mbe Assimi bolo mama be farasimi ka na Assimi bina do na wala ne osro kare kono bilata la o ba ke sanushi ala sama usabo je suis contre la violence, no violence, je suis I'm against violence. Moi je suis contre la violence ne ba fa na passer ne ya kerani oya musa tan daga ministre jen domina ne kuntala o me ne ya yidi ne te fo ka osro di che mo go dimine no ne Sorasi moun fana minale ne Assimi blana domina abaroni ni sorasi kelo miseka na fangada. Ça sera un compte à rebours. Beki miridro. Akera mali magistrat fefe beki ayaw do ha miridro deon di bawulu muso di bawulu. Iye fefe ke mato la be sara ikola. Wallahi billahi. Anga du ni do ga du nyesile me nyoma. Ne debise nama.
ne b'a duya bogotigi a muso bɛɛ muso gana u bɛ ka denw sɔrɔ denkɛw kɛlen dɔrɔgutala ye ne mɔgɔ ko ne ma ko nin tun bɛ sariya jugu de tigɛ n t'a dɔn magistrat de kun don an t'a dɔn commissaire de kun don a tun bɛ fangala fɛngɛ dɔ la a kun jogo man ɲi quoi a kun tɛ tiɲɛ a ye mɔgɔw tɔɲɛ quoi ne mɔgɔw tɔɲɛ ka bɛ bɔ i den na i denw bɛ kɛ gulɔmina i denmusow bɛ kɛ sungurubaw ye i bɛ k'i denw ka avenir tiɲɛ quoi c'est-à-dire même un chien vaut mieux que toi c'est lui qui pense comme ça je suis désolé aujourd'hui mais ce que je viens de ma bouche là c'est a ka jugu ni tasuma ka min ye mais c'est la vérité kuma sera o yɔrɔ de ma différence bɛ adamadenw ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ dɔrɔn don i bɛ miiri n kɔ ni ye nin kɛ n denw bɛna mun de ye ni ne sara don min na o conscience tɛ adamaden fɛn fɛn na hali wolokun tɛ diɲɛ kɔnɔ ala k'an kisi o ma merci à maître Moutaka Tall malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ na n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o ye aw yɛrɛ ta ye a photo yɛrɛ filɛ nin ye Senwave photo filɛ a b'a télécharger dɔrɔn 10 € a b'a sɛbɛn ko urgent n'a ye télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'ale ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ d'aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari tuma b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ tɔ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 c'est 2 € 200 dɔrɔn de kun don a ka bɛɛ caw